Foli ta ni o bɛ Magazine Mali filɛbagaw bɛɛ lajɛlen, aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw olu filɛ nin. Bakuruba fɔlɔ la sa, an bɛ to an ka Mali ale kɔnɔna la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, an ka finitigilakaw kɔni, u ka cɛsiri n'u ka jija n'u ka magan kɔnɔna, u sera ka boloda kɛ an ka yɔrɔ dɔ kan min bɛ taga Tesalit ale kɔni kɔnɔna la sa, min kɔni yɔrɔ kofɔlen kɔni ye di a fara ye. O kɔnɔna kɔnɔna, u sera ka tɛgɛ da ko o yɔrɔ kofɔlen kan, k'an ka drapeau kɔni k'ale ka sebaaya yira o yɔrɔ kofɔlen na. An b'an da don la k'o walawala. N'an bɔra yen, an bɛ don Bankasi ale kɔnɔna la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko maa dɔw bɛ yen, maa minnu bugunnatigɛ jɛ yɛrɛ kɔni ma dɔn, olu kɛra sababuya ye ka taa maa kɔni jamanaden gansan maa 22 kɔni olu bɔnɛ u ni na. An b'an da don fɛnɛ na k'o walawala. K'a laban Burukinabew fɛ kɔni fɛ yen sa, ko ni kɔni ye alimami gansan dɔ ye sa, min kɛra sababu ye ka maaw ŋanamu ŋanamu k'u ka wari kɔni k'o daraki u la. An b'an da don fɛnɛ na k'o walawala. Aw bisimila ko kura kunnafoniw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba la cogo min na, an ka finitigilakaw ye boloda kɛ an ka yɔrɔ kofɔlen min kan, min bɛ Tesalit ale kɔnɔna, n'a bɛ fɔ o ma ko di Afarak ale kɔnɔna sa, min kɛra tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile juillet kalo tile 22 san 2024 kɔni na, min kɔni bɛ taga kilomɛtiri 122 ka taga Kidal ale worodugu yanfanw fɛ sa. O kɔnɔna quoi, an ka finitigilakaw ye laseli min kɛ, u y'a yira k'a fɔ k'u ye boloda kɛ nin yɔrɔ kofɔlen min kan, ko an ka drapeau kɔni ka se k'ale yanga bonya yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ, barisabula o kulu marifatigi damelekew caman k'u kɛlen bɛ k'u daga yɔrɔ bɛn yɔrɔ kofɔlen in ma, fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'olu bɛ trafikiw kɛ kosɛbɛ, ko yɔrɔ in kun bɛn bɛ u ka feerekɛ yɔrɔ de ma. U bɛna yɔrɔ kunbɛn yɔrɔ sɔrɔ a yɔrɔ la walasa cogo min na k'u ka karatu karatuw n'u ka kurubu karabaw kɔni o caman kɛ a yɔrɔ kofɔlen kɔni na, min kɔni kɛra sababuya ye ka nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ka a darakiw la. Kabini donna tɛmɛnenw na, u tun bɛ a ko kɔni a dɔdɔli la sa, walasa cogo min na u bɛ se ka kulu marifatigi dameleke ninnu kɔni k'u gun, walasa k'u bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔni ale dugukolo ka petekele pewu. K'a kɔni a bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni, cɛsiri ni jija kɔni u kadara kɔni kɔnɔna. Wa finitigilakaw ye a yira k'a fɔ ko nin baara min filɛ ka kɛ dɛ, ko yɔrɔ caman de bɛ yen nɔ min kɔni ko u b'a a baaraw kan, wa a baaraw bɛ sen na ka se ka a minɛ ka bɔ kulu marifatigi damelekew ka janjugu an'u ka fasan kɔlɔn kɔni o kɔnɔna la. N'an bɔra yen, an bɛ don Bankasikaw fɛ yen nɔ. Bugunnatigɛ jɛ kɔni ma dɔn maa kofɔlen minnu na sa, o kɛra sababu ye ka maa 22 kɔni olu bɔnɛ u ni na, min bɛ taa jamanaden gansanw kɔni ka ko kɔni o juru la. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, nin ko in kɔni kɛra nin ko in kɔni kɛra Denbusagu an kɔnɔna la, min kɛra nɛgɛ kanɲɛ 16 kɔni o waatiw la sa. Wa maa kofɔlen minnu bɛ yen n'olu bɔnɛn'u ni na, a caman kɔni y'a sɔrɔ olu b'u ka sɛnɛkɛ bugudaw la, walasa cogo min na samiyɛ kɛko ɲuman u ka se k'o latɛmɛ cogo min na. Nka nin maa kofɔlen ninnu, n'o ye marifatigiw kɔni, o bɔra u ni san cɛ de ka se ka na maa caman kɔni n'o bɛ taa maa 22 k'olu bɔnɛ o ni na. An ka finitigilakaw bɛ nin waati kofɔlen ninnu kɔni u hakili da la waati min na, o y'a sɔrɔ kɔni nin maa kofɔlen ninnu kɔni caman kɔni o bɔnɛna o ni na. Nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin, k'a ko bɛ ka kɛ sababu ye maa caman kɔni o bɛ ka ban baarakɛwalew kɔni ma. Wa laseliw kɔni kɛra laseli min na kɔni, u y'a yira k'a fɔ k'a maa kofɔlen bɛɛ kɔni bɛ taa maa 26 kɔni na, nka ko maa 4 kɔni ko o kun ye donsow de kɔni minnu tun bɛ ka maaw kɔni olu kɔlɔsi walasa cogo min na u ka se ka sɛnɛ olu kɔni kɛ. Nka k'a maa dɔw kɔni bɛ yen k'olu kɛra joginbaatɔ ye, nka maa 22 kɔni k'olu de kɔni kɛra banbaatɔ furu ye a ko kɔni o juru la. Wa fɛnɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin, n'o ye Bankasi ale sigida kɔni dɔ ye sa, n'o ye Denbusagu ye, ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ko kulu marifatigi damelekew ka tɛmɛ tɛmɛ ko kɔni k'o ka ca a yɔrɔ kofɔlen na. Wa ko n'u nana k'u ka ci ɲɔgɔnna caman k'u b'a kɛ ni samafuya ye, k'a kɛ baribariya ye, walasa cogo min na ka maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni k'u bɔnɛ ni na bɔnɛ kojugu kɔni olu la sa, u ka sɛnɛkɛfɛnw kɔni u b'a bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'u kɔ kɔni dun. I ye maa fa ka tila ka maaw ka sɛnɛkɛfɛnw kɔni olu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ka taga n'u sen fila kɔni ye. Nka ko tasibila kɔni bɛ kɛ maa kofɔlen minnu kɛra banbaatɔ furuya ko la, ko ka Ala ka badabada dali nɔgɔya maa minnu bananen don ka se ka nɔgɔya da fɛnɛ k'olu ye, Ala ka nɔgɔya da kelen don. Wa kulu marifatigi damelekew kɔni ko u ma an ka finitigilakaw b'u k'u dɔ dɔn. Finitigilakaw y'a yira k'a fɔ k'u ka cɛsiri n'u ka jija n'u ka mankan kɔni k'a bɛ sen na hali bi, k'u mana ni maa ninnu kasa sama yɔrɔ o yɔrɔ la, k'u bɛ taa ɲangili k'u kan, ɲangili min bɛ taa n'u ka nin kojugu kelen ninnu kɔni ale baara kɛlenw ye. Ka kunnafoni datugu Burkinabew fɛ yen sa, ko n'i y'a ta k'a lajɛ, ko nin kɔni ye karamɔgɔ kolon dɔ kɔni ye, karamɔgɔ min kɔni n'a ta ka baara kelenw kɔni dɔn. Ale ka baara kɛ wale kɔni tɛ bɛn dɔwɛrɛ ma ka maaw karabu karabu, ka maaw kurutu karata u ka warikow kɔni na sa, k'a yira k'a fɔ ko ale bɛ se baara min na ka sɔrɔ a tɛ se fosi kɔni na. Maaw ka wari kɔni u b'a sara, nka u mago bɛ fɛn min na kɔni u t'o sɔrɔ. Nka ko fura kɔni bɔra ale ka kow ɲɛma ni cɛba in kɔni ka ko sa. Karama in kɔni a tɔgɔ kɔni u y'a to don a la, nka u y'a to a sen fila kɔni o fɔ, n'o ye GS ye. Ale kɔni min filɛ nin ye k'a kunbɛnni bɛ kiirisen tigilamaw ɲɛma min kɛra tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 9 san 2024, min kɔni na u kɔni kun y'a minɛ ka ɲangili k'a kun, barisabula ani maa dɔ kɔni u cira ɲɔgɔn na. Ciɲɔgɔnna min kɛra sababu ye kɔni fangalataw kɔni o bɔra a ko la. O hukumu kɔnɔna kɔni na, cɛ in kɔni k'ale kɔni dɔgɔkɛ 6 kɔni k'olu ni fanga tigilamɔgɔw fɛnɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na. Nka ale kɛlen ka ɲɛɲininiw ni ɲɛɲininiw kɛ sa, ni taama misɛnninw kɛ fanga tigilamɔgɔw ni kiirisen tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, a ma se ka ɲɛ foyi sɔrɔ a ko la. O waatiw la sa, a wulila ka a kunda kɔni karamɔgɔkɛ in kɔni ka, barisabula k'a y'a ye k'a fɔ ko ni o ko sugu ninnu nana, n'i sera ka wuli ka se karamɔgɔ la kɔni na, a ka ca Ala fɛ a bɛɛ bɛn ni sababa ye. Ale taara se cɛba in ma waati min na, cɛ in kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ se ka a baara wale kɔni kɛ, nka k'a bɛ taa 15,000 o n'a nɔgɔnna kɔni na. A ma kuma caman yɛrɛ k'a la, a ye 15,000 bɔ k'o di. Nka dɔgɔkun damadɔ kɔni tɛmɛna, ta tɛmɛna, sisi tɛ bɔ, dɔgɔkɛw tɛ ka bɔ kaso la hali bi. A wulila ka se cɛba in kɔni ma, min kɔni ye GS ye. A wulilen ka se a ma sa, a y'a yira k'a fɔ ko a ko kuma dɔ la ko i bɛ baara kɛ, nka a dɔw ni sababa tɛ bɛn. Nka k'ale kɔni dɔnbaa wɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ, k'o ye karamɔgɔ selen, o ye karamɔgɔ jolen ka tɛmɛ ale fɛnɛ kan, ko n'u sera ka s'o ma k'a bɛ bɛn ni sababa ye. Dɔgɔkɛ ninnu kɔni u bɛ bɔ dibi jugu kɔni na, n'o ye ɲangili dibi ye. O la wa, u wulila ka se o cɛba in kɔni fɛnɛ ma. O kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale ka fɛn sen ninnu kɔni caman bɛ yen nɔ, k'a bɛ taa miliyɔn a n'a ɲɔgɔnnaw la, barisabula k'o ka na ni ba finman kelen ye, ko o dun o bɛ taga fo 12,000 14,000 o n'a ɲɔgɔnnaw la, fo ka taa se sɛ finman kelen ma. Ani wari hakɛya dɔ fɔra, a fɛn kɔni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan dɛ, k'a bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 1 ani kɔ la sa. U kɔni u y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di. Nka o fɛnɛ dilen kɔfɛ, taama mɛnɛ sisi kɔni o ma bɔ, min kɛra sababu ye cɛba in kɔni ale futinɛna kosɛbɛ. A wulila ka se kiirisen tigilama walasa cogo na ka kiiri kɔni o ta a bolo la nin ko in na. U ye cɛba in kɔni ɲininka waati min na, a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ nin baara in na k'a ka ca ni san 50 ye, nka dɔw bɛ yen nɔ olu b'ale ka baara kɔni a bɛ diya olu ye, wa olu b'a fɔ k'olu ye nɔya la, nka dɔw bɛ yen olu b'a fɔ k'olu tɛ nɔya la. Nka cɛba in kɔni o n'o ye kɔni ani min cira ɲɔgɔn na, o kɔni u y'a yira k'a fɔ ko karamɔgɔ kolon de don, k'a tɛ foyi dɔn a ka baara sen ninnu na, k'a tɛ foyi la ka maaw ka wari kɔni ŋanamu ŋanamu k'a sigi ka sɔrɔ a tɛ foyi kɔni dɔn. U kɔni kiirisen tigilamɔgɔw ye ɲangili kɔni o bi a kan, min bɛ taa kalo 24 kɔni u y'o ɲangili kɔni k'a kan, wa b'o kɛ kaso la. Nka kalo 12 kɔni fɔlɔ a b'o de kɛ datugulen petekelen pewu, wa n'a bɔra kalo 12 dɔ in a b'o kɛ dugu kɔni kɔnɔna la, a tɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ kɔni na. Wa miliyɔn 1 a b'o fɛnɛ kɔni o faran sefa a b'o sara ni ɲangili kɔni o juru la. Nin bɛ dansigi kɛ bi an ka kunnafoni na, an sera ka min kɔni fara ɲɔgɔn kan k'o di an filɛlikɛbagaw ma. Aw k'an bɛn waati wɛrɛ.